Omar Nyangadou, mon frère et mon ami, il a folie bien. Dibi Yakassa, il a folie bien. Mon jeune frère bien-aimé, Dr. Golfa, l'homme intégré avec la folie bien. Madame Haïdara, Bané Najara, Niye Mohamed Fasaye, Nasira, Madame Nasira Sako, Alfa Alpha Yaya Diallo. Alpha Yaya Bangara 1850. À Sarah le 10 octobre 1912. À Kerapur Etienne, Odo Baoule, Biwa ou le Noadibou. Chokorobana Dissou Galeno. El Hadji Samori Touré. Almami Samori Touré. Aïcha Koulibaly Samori Touré. Abora Nabou Touré. Abora Nabou Touré de là. Nabou Touré. Oui, c'est mon Touré. C'est mon Touré. Oui, Kalfa la Touré. Kalfa Touré Bolé. Oui, Samori Djeman. Samori Djeman. Oui, la Pia Soro. La Pia Touré, oui, Almami Samori Touré. Né en 1830 à Sarah, le 2 novembre 1900 à Kerat, Gabon. Ambe kanga minu fo a fo kuyede on mi menyema la anga bisuto. L'homme du 21 décembre 1949 à Yako, Joseph Bouté, Marguerite Té, Philippe Fa, Auguste Fa, Mariam Seremeke, Thomas Sangara. Saya kota toko de kanga fo muna kewale ni jigo. C'est bénévole pas d'autres me guider. Sekou Touré. Ahmed Sekou Garala, Ahmed Atale Makajamanala. Atara Hidi Ahmed Chokodala. Abatoko Amina Tafadiga. Samori Muso de Furu. Atoko Bagman Mara. Bagman Mara ya Ramatullah Soro. Ramatullah ya Amina Tafadiga Soro. Amina Tafadiga Sekou Touré Soro. Kanunkumba Soro. Atora Muso Kele de la. Sekou Touré Ba. Né le 9 janvier 1922. Sekou Touré Abora Mamadoula. Mamadou est Bakari Soro. Bakari est Alpha Soro. Alpha est Sekou Touré Soro. Nous préférons la pauvreté dans la liberté, dans la richesse, dans l'esclavage. Président Aboninda Fordomi, c'était le 25 août 1958. À Kara Palais territorial Guinée. Président Lassana Traoré Bonya Bekeneka. Banene Bonya Bekeneka. Ne Fadaman Jrai Bonya Bekeneka. Bugla Ba Mandi. Bakele Mimemulu Baukacha. Membae Madame Wolagemi ya job Chokoroba ya Nyetu. Angono ko Chokoroba ni du beta me du tora jole. Président ni be duoge ni ala musulman ndima. Ambe duoge ala kanyeme ala. Bele bado tumesikanso babemba Sibabou Vessama Toumama ya faka le 1er mai 1898 ako farajo tenemene odoba muloya anadashi nyanga do ne abongo nyina mbedi ya mianga fanga bedi ya kuju
l'homme honnête, digne, patriote, Assimi Goïta. L'homme tranquille, Akakuma Mancha, Aleka Kewale de Kachani Kumai. Oh, Kakatanai, oh Mali Bebako. Ambe Yerewan Voani Halala. Belle le cerveau, belle le paysan, belle le patriote. Adaman Djara, le grand combattant suprême, le grand patriote. Mohamed Baka Djamana fait. Amedan Olula. Belle le cerveau, le petit frère national. Belle le héros, le digne fils du Mali. Faso Kumaolo Dieu. Belle le cerveau, la fierté nationale. Belle le cerveau, il faut libérer. Dani ne parle pas de la France et oui. Kapoli dit maï. Kapoli dit à la présidente du Moïma. Non, il n'a pas de Kapoli libérer. Déjà, il faut libérer. Gandhi Mali, il faut libérer. Mamadou Lestal, il faut libérer. Adaman Djara ibe kila ka demba tanja meto ka ele jaka buna mina ibe kila kokala banene bi ngeleni mami ka baka tika forola abokati au sewalendo au kontanendo kanga yere wulu ya nanga hada madinya seginama Président menu me couler la ya tu ko couler o dusu katileno laji keita ni ma dusu katile de kumade andolu jadeo ko le 25 mars o chiete wuli kaba fanga ko maréchal côté ima edo commencer la fi fori kabala yelama mara ale ko ka borala ne tado mama e to ko inda o ka partila taba wise yelama la chukomi adema fona yu fusi kabala abebe wala o faso be ningala mai ngora o ma joro faso wa o be yere kunini de la angata election ayo wara mi shia au fa na mba o na yere ku o be ta kana au je ba ma mamaru ko bana o ma ke saraka de yin sawa awo angara saraka de yin sawa au fa ya amara o mo ke ya amara ni jamana na bolo shene o au bana ka we na amara sawo wa ya amba boko akai Assimi Tanai, Mali Soratu ay Tanai, Dugu bebe kangamine, Anya roko jampa de tumbi, makoroni ete makoroni, muso, demiseni muso koroba kanuma, demiseni muso koroba furula, mami di baflan furu koni teke tukoya te bolo kwa, ne ma viengo nyina media, Assimi Sogel Touré. Jamana Bevle. Assimi Sogel Touré. Assimi Baglan Sogel Balase Nima Jama Touré Vido Wokono. No temundo. Ala kabarga do Touré la. Ema e banini dabla la. Harika daoma Touré be do arjana kono. Now to make my famba ne la maukana na ambani. Me Touré nana kajoro be Assimi. Ema kuma yin famuwa. Assimi yere woro Sogel be laman ka di Touré ma. Touré be laman ka di ne ma wa rombe terrain ko rombe tanai. Le terrain de Assimi est en marche. Ceux qui vont rentrer n'ont pas rentré, ceux qui vont rester n'ont pas rentré. Un pied dedans, un pied dehors, tu n'es pas là-dedans. Auka tsunogo doke garra onte metodo. Ma sisi se kan intera in yotu. Men dogoni nyuma fo Touré kebani. Aleve ta furadi tuma be. E ferbe ko ngadi musulman ka barka. Touré kebani ni nambe dia da. Wallahi. Président wakati bena bamena har yo wa fla bla train ka mawe sran kata. Neni alache wallahi abena leo. Assimi be abako ka jepas
ntɔgɔma yɛrɛ mana hari bi o k'a bɛ voyage la voyage bɛ ɲini ka don kalo 6 la Adama Jara voyage min ni segin t'a la o ye saya yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka si d'a ma min fana bɛ kule la o bɔra katakatani ni telimani na o fana y'i ban ka na an bɛ yɛrɛ wele fɔ n'o Togo n dɔgɔnin ɲuman a ye yɔrɔ bɛɛ ko k'a taani ni maa ɲumanw nana den ɲumanw nana o bɛ taa ni jamana in ye o fɛrɛla jamana in ma koyi o don na Bacili tun bɛ P7 na e m'a lamɛn miliyariw de dunna yɔrɔw la mais o bɛ se min na dɔrɔn ni Adama ko kurukuru Adama Ibrahima Teme ka i ka foli bɛ yan Ibrahima Tame ka i ka foli bɛ yan n bɛ n terikɛ Buba fana fo ka waleɲuman dɔn ka Suala fo adamaden hali ni kɛra maa fɛ a ɲɛna a tiɲɛna to a kɔ o de ye danbe ni hɔrɔnya mais yɛlɛma dɔrɔn ni bi ka di e bɛ yan ni sini ka di e bɛ yan maa maa ko i bɛ nin transition cɛ Ala kana barika don i la Ala kana barika don i fa la Ala kana barika don i ba la Ala k'i ta ci ko ne ko ten maa maa ko i bɛ nin transition k'i b'a tiɲɛ dugu la kɛnɛ kan bɛnbɛn na Ala kana barika don i la kana don i fa la kana don i ba la kana don i ka denbaya la ko ne ko ten Maréchal ko ten président i m'a faamu wa maa min bɛ kuma k'a tɔ ne tɛ dɛ ne b'a filen fɔ de maa ma Aïcha Kulubali maa ma ko i bɛ nin transition tiɲɛ dibi la kɛnɛ kan dugu la ɲɛmara la Ala k'e kɔ ni ɲɛ bɛɛ tiɲɛ Ala k'i fa faga k'i ba faga k'i yɛrɛ ta tiɲɛ ko ne ko ten parce que an ɲɛ bɛ nin transition in na a bɛ taa n'an ye yɔrɔ min o ye hɛrɛ kɛnɛ de ye o gɛlɛya bɛ yen an b'a dɔn commerçant caman bɛ yen u ka minɛn bɛ kɔfɛ an b'a laɲini koyi a tɛ CEDEAO sariti si la k'u bɛ se ka yɔrɔ datugu jamana ɲɛ a tɛ UEMOA yɔrɔ si la k'a fɔ k'u bɛ se ka embargo kɛ Mali kan a tɛ yen dɔw binna an kan dɛ n'u binna an kan an y'an ta to Ala ma bɛn ne cerveau aw kana maaw lamɛn a ye taa n'a ye jugu kun kelen ka fisa ni kafiri ye quoi jugu min bɛ yen o ye Faransi ye mais jugu bɛ jamana in fana kɔnɔ n'i ye Seku ye bi sini bɛ Asimi bɛ sa ou bien coup d'état bɛ kɛ Asimi la k'a bɔ yen aw tɛ se o aw kalo kan le 25 ba ne ka Mamadu Fofana ne ka sɛ muso b'a fɔ an kan yan le 25 sɛ ta fɔ hali kɔkɔri kɔ walahi u tɛ se o n'u bɛ se i bɛ k'a bɛ taa wa bagabagali don u b'a fɛ ka don de o tɛ don n'i donna ni kɔnɔbolitɔ y'i ka so kɔnɔ n'i m'i kɔlɔsi a bɛ se o bɛɛ tiɲɛ ni ninnu donna an ka terrain kɔnɔ u b'a bɛɛ tiɲɛ walahi jamana in ka di koyi la balle contrôlée par Assimi donne à Choguel donné qu'a dit le procureur Touré ni colonel Dourou Assimi Ndenge Diaw Wage l'homme tranquille ninka kuma mancha Kamara ani Kone ni mama ko ibe dangari nununa c'est la révolution populaire ambeti kama kayila kitate Mali ki sekote Mali la kan be de taye Mali aya to nunu ka yoro furafo après abena nunu koloji yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ se Asimi ma m'a fɔ i ka fini bɔ i k'i présenté i ka san 10 kan bolo parce que an bɛ jɔrɔ ne taara an y'an di cɔ ma lala fɔ n'u y'an di Modibo Sidibe ma ani Che Guevara malien Umaru Mariko ani mɔgɔ wɛrɛw mɔgɔ ɲumanw bɛ yen kabako Zumana Sako bɛ yen sinon u b'an tɔ boso ya k'an bisi fan bɛɛ fɔlɔ walahi
ala ka yafa ɲini anw fɛ san joli aw b'an kan san joli aw b'an ka nafolo dun san joli aw bɛ kan k'an buruja san joli aw bɛ kan ka nin kan na an ma fɛn fɔ sisan minnu nana k'u bɛ jamana bɔ bolo la aw ko k'olu ka taa aw ka na o bɛ k'aw ma ko n'i y'a mɛn pereze Lansana Tarawele k'i terikɛ ye ɲɔgɔmɛ surakakɛ de bɔra n'a ye Saheli jamana la. Ben le cerveau, le commandant suprême de la jeunesse malienne. Il faut qu'il voie les humains. Et ma kabamblaya kuna. Et ma français nous ya interdit kana do ere ngo ben teta ere ben gateli ngata Venezuela ni kiba jamana de. E révolution beta mu ni France. Ya? Aw y'a dɔn a ka jugu sa dɛ président u y'a dɔn a ka jugu dɛ anw fantanw tun mana bana an bɛ taa Gabriel Touré la anw fantanw mana bana Bamena an bɛ taa Ponce bibi ko bube mangana ko k'a bila k'a ka taa furakɛ n ko n ka ka kan mais aw ma jɔrɔ anw na dɛ Lutanso dɔ tuguni san kelen maa 1000 sara mɔgɔw sara araye kɔnɔ yan mes amis cheminots o don maaw bɛ yɛlɛ ka taa hali maaw t'u lajɛ u dalen bɛ sange kɔrɔ soso b'u kin maa si ma jɔrɔ n'u ye an b'aw mankan mɛn o don k'o mankan sisan yɛrɛwolo ni halalaw nalen k'u bɛ na an bɔ nin jahanama kɔnɔ aw ko k'o tɛ kɛ n'a ko aw k'o tɛ kɛ aw bɛ jamana in bila de. an bɛ Touré fo. En Touré, 2 millions de personnes soutiennent à Imam Diko. Wallahi ben le cerveau horondo. Ay Diko fodono. Akuniya ni bena na kankana ina Imam Mahmoud Diko. Kona le tumbe ko kelen tumbe. Wallahi wode indaila. Wallahi wode yake ngerife. Cɛkɔrɔba n'a dusu dalen bɛ Badalabugu ka kuranɛ bila ka bere bila ka tugu pepewu kɔ ka IBK bi mais bi dɔw tɛ hali a tɔgɔ fɔ n'i taara Mori fɛ yen i taara Doma fɛ yen an bɛ Falajɛ Papi Fufu n'u ko k'i ka saraka bɔ i ka taa di Fisuruwale yan n'a di maliyɛn dɔw ma a bɛɛ tɛ dɛ dɔw. maaw ye min dilan président maaw b'o de tiɲɛ mais ala ye min dilan maa tɛ se k'o tiɲɛ ala de ye Diko ta d'a ma a diyar'i ye o ala y'a kɛ a ma diya i ye o ala y'a kɛ a ye min k'i ye a ye min k'a ye a ma k'i ye. président ni Hasimi taara hali ni wari suur'e la k'i k'a minɛ i bɛ siran wallahi. Parce que sisan suyɛnni a bɔra ko k'a di o i b'a kunu de sisan i b'a furuti yɛrɛ de k'a dun foyi t'a la. mais min f'u ye Sogɛl de bɛ gouvernement kunna u k'a lajɛ min bɛ bɛn maliyɛnw ma u k'a fɔ CEDEAO ye u ka gɛrɛndɛ in bɔ yen mɔgɔw ka minɛnw bɛ kɔ k'a dɛsɛra ka na kuma a tɛ mago dilan dɛ. Kuma bɛ se k'i bɔ bolo la dɛ mais kɔngɔ kuma t'o ban dɛ u k'a lajɛ bɛɛ ne y'a fɛ yen n bɛ Sogɛl tɔgɔ fɔ parce que Hasimi y'a bila a ka baara la sinon ne tɛ Sogɛl mɔgɔ ye ayi ne ye sɔrɔdasi mɔgɔ de logement sociaux ko i y'a lamɛn o don na. Yasin daw b'a nɔfɛ san joli fantanw b'a nɔfɛ san joli sisan logement sociaux ko yɛrɛ tɛ fɔ la sisan o a bɛ bɔ de logement sociaux pour les richards o de kan ka d'a kan a tɛ se ka taa na 4000 400 yɔrɔ bɛ d'i ma an ye mɔgɔw ye yɛrɛ n'u tun dɛsɛra a tɛ de bɛ wari d'u ma k'u ka taa sara aw bɛ na 10,000 20,000 o kɔrɔ de ka fantan tɔ lase quoi. an ye mɔgɔ caman kunkolo ye a la an tɛ fɛn fɔ
Yenu Togola Mekunu. Mengo Memi for Asimi, Aya told him in the Wodiniana. Sino Alaban to be buried and no one come. Maube Samu will lose my sister, you know, Dotara Castle. Don't want to make a Asimin to go to Canada. How can I rest? Now that I got a boat, I got Hassimi and negative owner. But Hassimi me on no dog. Hassimi me on no dog. I'm sick of Litola. The Hassimi me on no dog. Anyo Domuna Nasira Nale, million can many big roy can ebla. Anyaba Doro, Ambe Malui, Ambe Sukoroi, Ambe Gibundo, you wake on a ten. Hassimi Bola Bachi de la Haribi. Yani kudeta ka Hassimi Baka so de Kono Haribi. Ben let's go betai. Do Hassimi Ma Yelama. Oh, Tonu Nete Daula. Teda Malare? Teda Malare. Politicien, Nete Oluta Poshida Guri. Mami Tate Poshida Ko Udonendo. Nyamina Dangile. Zumana Sako. Ota Donendo. Muribo Tibi. Ota Donendo. Mali Kulubali. Les justiciers, Bebadon, justice la Eming Bayai. BNDT pour Mohamed Raman Traoré, Bafo Dugono. Egolo. Mamadou Fofana Fouye, Wallahi, Zonte Jamanaï Maradu. Wallahi. Ben, Yerawolo, Mogobana de Ko, Yerawolo, Kerera, Asimi, avec un Asimi Demede, Yerawolo, Kerera, Yana Asimingana. Our army Asimi Tara, Yerawolo, Beto, pour l'avant-garde du pape. Ani Siriki Kouate, nous Seketi Babi. Désormais, nous nous mettons. Ni Aukaba Kula Magazo, Beteke Gatike. Emma Fumain Famua. Hassimi Shabao Touré. Nini Sabain Joragaba Banao. Emma Banini, Dobora Baninina. Ima Boima Maki, Kileto Goki Bani. Kopato Kumandi. Alaka Barcado Touré, la procureur Touré. Gafuli. Cabrala Kanda Maïniela. Ortem soirée de la Nya Jolie. Président, c'est maintenant immédiat. Avec dit, pour Nasira, nous ne pouvons pas aller sur France. France, quand on Milan, en tout cas, pour Ringen, Fraland de Takou, le 20 janvier 61, Mourboubéa, basique français, dit Bebo Malila, Toumamioa, sur l'armée pète 2000 bon. Anyanjo. Now Kaweta, Aya, from Baluleno, now Tarapanamesa. Denseni Kenegane Sambinan. Emma Sekake Fui, Pepe Bafla. Emma Sekake Fui, Pepum, Sorova. Dando it alone. And not do it alone. Nitranso Mama Kokibachi. Alakana Bargado. Politicien femme go baki ala kana barkadu barkataula era bolo era ante do gere ni barka maula tiketa kuma mugu dama bemme kanga maula botuma be kata bulbarla au bona te bo singila anga doni ma ba ko utoke obeta salmi dore gono le pensek au beta kabo le pensek anta uri koni ngona ya re kuna maya fawi au kana rekoni na wa rekoni me maya kwawe au ya rekoni ma ya rekoni obe mungana obe asimo president ala obe chakal ba prime minister ala obe gouvernement muya ai taw mogola kuma rekoni president ya gibe kopola o kera ya on collectif des partis de l'opposition ati alpha katana kuma alpha rekoni alpha e 10 ans ya ne va yu le kata kuluba we bole gadai Econo reconi coro, va per tocca dudare qua. Oh, va per faduri, wallahi. E ma per mi reconi e becca poco qua. Conseil nazionale da coco dai, coca dofra gouvernement. Ka dai le joint. Au yewa. Ka transition dai le joint. Au yewa pro abu se ka doa. Harna obedo Ibrahima Tamega nunu de bedu. Anan dogoni nyang nunu. Asi baru tate mie toya hari sini
Oui, il va supporter à terre. C'est ça un homme. Harmina te kangelena, il est constant dans tes actions. Mais il y a fangan manana zoé bo finya yala mayoro zoé be yala may. Anterke siaka tiribe. Pharmacie deuxième pont crepela la cyber. Allez à rege président national asimi amade ga asimi ya nyela. Sen ma asimi ngada. Nu mu kanga asimi teme. Asimi kanga madu nunda na ni ben. Mau kana zira tange ben lo kunta asimi zo. Ala reka je kono. Allah reka je kono. Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Présent, Imam Matisse Jogoramela, il va conduire. Alaju Martal de Douau Kaun. Alaju Martal, Ode Douau Jogoramela. Ame patin sako fo bako jikoroni. Boli mora mogomi fe fimani kale presse mbarga ka fembe buyi. Jogorame olube kele ya nogonande. Hasiri ya tere. Dauda bon faye ni nglan. Nya on fa de no. Numa tira la ne fona be yoro do nglan. Pour un toko ka. Ode la matisula. Ka fontia lo tere. Umar Nyangaduye Ningla, ne fana be do gla. Oye kakege yade, o kenyengo yade. Ode la ni ulla jogorame ko be tese. Masu boro kaja. Dongono Nyanga. Ani senefo. Olu mantelinga mogo jambara ni bobo. No luku bife, nuku tala utala. Président ne de la canifi, ala ko fe ala klala ko wa ne mason et qui se foule. Ode asimi blangu nabi. Ango ala madama mimbe hinana ala yo dama ambe so katlana wa. Aku kalau kan nanti lah men. Pasambora mina anyo do au tume au yemin danga. Ayau tin diga angko kan, pambe fono. Mani yo banga, kambe song tu au kana. Ayo teke. Jambatan ya. Seku tambadu ka boli dia, karcimai. Como eu fora de ngade, akenya na jela. President abeto kame ka fo. Mais à tes mains, Katoka Kenasira. Ne boraka samuri ni pampuye, ne famoye, ne remai. Mais à Kakewale te folawa. Sunjata Kakewale te folawa. Anu yewa. Aïe. La ou saradomi, Kewale jora. Mais Kewale betoka. A betoka toka meka fo, mais à tes mains, Katoka ke. Dugu manaje, Nasira Sabo Dunungoro bebo. Na bora sulu kono aba kan keta aba jolo keta kayira maula ne bora kokori ko dugu jera me su mana ko abetita bola ibeta tu pada president dugu mana je kono ga da yala misu no fe ni pera min be na bo du ula be misiti betana ka misi kono anje me chama kula atakeo itate fe ni kanota Amena second gono. Jamana na follow be kanga dundoro. Shogal na 3 mois 105 milliards. Kadobo dumuni fon na ministère la uyo de soro bodola. Do warbe jamana ya. Wakati temena ya. Afora konanga sora su sara karim go kwadion de che. Ko kutaka na nui. O be fo o mo kele o be ya uma kuma si sa o be na ka be di do andala angamba nunu na o kan ni yo ke ni ya ni mai fa yi re fa
n'u ye jala don i da la i yɛrɛ bɛ don a la k'a fɔ k'i filila an tɛ fili jugu bɛɛ le cerveau a barika siya fila bɛ yen n'i ye waritigiw fɔ dɔrɔn u bɛ fila de f'i ye n m'a fɔ wari tɛ maa wɛrɛ bolo dɛ mɛ Mali kɔnɔ n'i ye waritigi fɔ u bɛ fila de f'i ye Jogoramɛ maraka marakaw fana n'i taara u fɛ i bɛ tous de la pour k'i kɛ denni i kana dulon mu a la an bɛ Umar Jakite fɔ Dio k'a fɔ k'a bɛ Dio k'a bɛ lamɛnni la an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ale ko Jogoramɛ bɛɛ ka ɲi ko fo maa fila bon ko n balimaw don n tɛ fɛn f'u ye a bɛ bɛn Président Nasira ni tun ye cɛ dɔ n'a bɛ yen Président Sori kaso kɛ bi ka di kojugu Aïcha Kulubali hippodrome u ye palini dɔ san ko Hasimi ka namɛn an bɛ Tunkara lamɛn an bɛ Tunkara fo dafu la kabini Ala k'an da ma ye ɲɛ la n terikɛ Bubakar Ɲare teri de don n'u bɛ taa foro la u bɛ palini dajuru minɛ u fila bɛ tagama kɔ Ɲare u sera jama dɔ kɛrɛfɛ olu ko nin ye kabako ye koyi Président Sori kaso kɛ mɔgɔ bɛ fali ta de i ka lafiya e ka nin naloma fila ninnu ye fali b'u bolo hali u ma yɛlɛ a kan cɛkɔrɔba k'a den ma piyɛ a ko n piyɛ i y'a mɛn a ye den ta k'a lasigi a kan u sera groupe wɛrɛ ma u sera cɛkɔrɔba fali dajuruba o groupe ko cɛkɔrɔba in ye naloma ye a bɛ nin denmisɛnnin fitinin sigi fali kan n'a y'a bin dun ale yɛrɛ bɛ duguma den bɛ fali kan ni fali y'a bin dun hakili tɛ minɛ a ko n piyɛ i y'a mɛn dɔ wɛrɛ kumana tuguni a ko tɛ baasi a ye den lajigin a yɛrɛ y'i sigi fali kan u sera groupe wɛrɛ ma o groupe ko nin cɛkɔrɔba hakili ka dɔgɔ e ka denmisɛnnin ye dugu ma ale yɛrɛ bɛ fali sanfɛ ni fali y'a tan sisan ka denmisɛnnin bana dun a ko n piyɛ i y'a mɛn o ma dɔ wɛrɛ fɔ wa k'an ka taa u fila bɛɛ y'i sigi fali kan u sera groupe wɛrɛ ma nin cɛkɔrɔba n'a den tɛ hinɛ falini na koyi e k'u sigilen fali kan ni ka fali faga a ko n piyɛ i y'a mɛn i kɛra cogo cogo dɔ bɛ dɔ fɔ i kɛra cogo cogo dɔ bɛ dɔ fɔ i bɛ Musafu ta e fasa min danna i b'o k'a la Musafu Sidibe Hasimi n ye min f'i ye Choguel belle le cerveau Touré i ma kuma in faamu wa Hasimi Choguel Touré belle le cerveau Bugula yɛrɛ bɛ cɛmancɛ la ko ye nin de ye tuta la tata la taa n'a ye an bɛ prince barika fo k'an ka conseil fɔ ani n fa ɲuman Badirisa Amdalayi k'an ba fo du kɔnɔ Aminata Camu i ka foli bɛ yan prince yɛrɛ bɛ a bɛ complet ɲɛnama la bi dɛ bɛɛ le cerveau jɔyɔrɔ tɛ maa maa la Mamadu Fofana a yɛrɛ ka bɔ jamana la nin transition y'an ka bebe de n'a ɲɛna salamu lafiya n'a ma ɲɛ salamu lafiya ni maa maa ko i bɛ maga transition in na i b'a sɔrɔ i ɲɛ maa si tɛ dangarikɛ nin transition na a y'a to yen a ka taa dan na n'a taara u bɛ taa o n'u taara den ɲumanw bɛ na a banna c'est très clair ça nin tɛ complication ye o français nafigi ninnu aw bɛ se ka kɛ anw yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ fɛ u bɛ yan fanga diyar'u kun fɛ u t'a fɛ ka taa de maliyɛnw sɛgɛnna u ka taa aw ta faamunen don aw ka mɔgɔ ye minnu ye an y'u dɔn aw ka candidat ninnu an y'u dɔn bɛn le cerveau i hakili sigi komi ŋɔmɛyirala mɔden maa si tɛ jamana in k'a sago ye bonjour Bouboula national et international, l'incontournable, le meilleur, la famille, bonne émission et bon courage
clin d'œil à ton technicien Adama Diarra Nostra Iba Tigidon. La fierté nationale, la charmante, l'élégante, la voix d'or, la meilleure voix féminine du Mali. Ibadon, la rose nationale et internationale. Urukia Samake Chende, en ORTM N2, Mafoka Walling Mano, Kanterke Chekfu. Ça, l'écoute, c'est Daouda Magassa. Daouda Magassa, mi Fonterke de Aou mana veni diko greve, Aou nana diko servir. Daouda Bey, Kabiri Kuru, Kene Haribia Bey. Ni vende tuno, si ça fait des diko Bey. Si ça magra diko bla, mais Haribia on yere wulu bi. Ante diko bla maji. Hari sini ameta bi. Patama tuka ko fengama. Ai joro mingan tura ko de. Kumata negabana, ninita negabana. Aha, nimam diko ika ko de. Dauda Magasa nifu ki waling mando ale kagoro mente kagoro ya nyesa ale na metuka baga mamadu fofana de ebe Mariam Dambele kala Rokia Mariam Dambele Rokia. Bonjour Bouboula, c'est Pancho, je suis à l'écoute. Pancho El Bravos Bouboula Tergue. Aha, aka Bolivia ka furumuso fo kaja kulubali anga nyefe frère kaja kulubali aka Bolivia. Mon homonyme Bouboula, mon homonyme Boubou Diallo far angawuli amafo ka woling mando famille Oulé Samba Oulé Diallo kai kaso bebaro, c'est une grande famille. Dugotigia boro lugefe jamana tigia famille Diallo. Alpha Babeboui. Bonjour général, je suis à l'écoute depuis Paradjikorani Adama. Paradjikorani Adama est au Bolivia. Eh, Rasgal, mon fils bien-aimé Rasgal. Il est au Bolivia. Gansou Diallo Rasgal, Lombo. Il est au Bolivia. Il faut qu'il voit l'animano comme ce qu'on va voir. Mon fils et mon ami Rasgal, il a pour lui. Alou Nyangadou, Omar Nyangadou, à Dendo, on ira Dendo. Famille Petrola, à la Kahini Nema la Sama. Ni Kira Fasai, ni Nyambe de Kakoe, petit Baroun Doni Mando, Teridu, à Inkam. Donc, ameni émission d'Atrounaï. Ka brakata salamesu bela jelema kwala ka jamana imbatiki ala iklobana mon transition ikadame ikase nasira sako ikase mauka seta ala ikase transition ikase katanyefe amba nyine de bolore anika kira sanamai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ante kuma wara doka ne pateni pe nyine bola sera tikila. Emma Maube Kati Président Dugumana Jekwala Yaka Barake, Alama Koko Karigui. Aye ni mine de ke. Do akorota ameni blakata alu Nyangadu. No yan din. Umar Nyangadu ale dindu. Anaka famille bela jeli. Nege kara fejiru. Tumbe ada manjara bolo Nosra Damit. Nun tumembe ala bolola. Dongono ka dangile. Au Bebado, Suri Kasoke, président du club des amis Bouboula, Kau Foka Walling Mando. Au Kananina Bi, quartier Malila, Suleiman Sakoka Kenemaninga, Nyogonye Badobe, pourquoi transition d'elle. Avec un jeune dynamique à 16h. Amani Brakata, Alou, Alakahina Islam, sous Bella Gelena. Comment tout le monde c'est le général, le maréchal de Diko, le commandant en chef des forces armées du Mali Bouboulado. La patrouille la mort nous vaincrons. Maman ko de transition qui ala qui tient. Maman ko transition est tapé qui n'y a ala qui souvient qui. Ala qui va tient qui batient qui gadimba betient. Hakuto beninka salala Muhammad.